Nin tuma b'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛmugan kelen dafara kangabakaw fɛ an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a tuma seli bi bamanankan n'a kunnafoni n'a kumabaw filɛ nin Comité national pour le salut du peuple olu minnu ye fanga ta kabini utu kalo tile 18 u ni Amatel maaw ye ɲɔgɔn ye Amatel n'o ye kɛnyɛrɛye telew ka jɛkulu ye ɲɔgɔn ye bolilafɛn minnu kan o de ye ɲɔgɔn kunbɛba mun kan ka kɛ septembre kalo tile 5 fo ka taa bila tile 6 la o baaraw labɛnni kun kan an ka jamanakuntigi kɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga binnen o kɛra sababu ye CEDEAO ye ɲangili dɔ ta k'a ɲɛsin Mali ma u k'a ma embargo o waleya mun kɛlen filɛ nin frontières datuguna a kɛra degunba ye transporteurs kan ninnu de y'aw ka bi bamanankan kunnafoni n'a kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la ka foli kurakuraya k'a ɲɛsin aw ma Comité national pour le salut du peuple olu minnu ye fanga ta kabiri utu kalo tile 18 u ni Amatel maaw ye ɲɔgɔn ye Amatel n'o ye kɛnyɛrɛye telew ka jɛkulu ye ka bɛn ni septembre kalo tile 3 ye u ka ɲɔgɔn ye kumaw bolilafɛn mun kan o de ye ɲɔgɔn kunbɛba mun labɛnnen no ka bɛn ni septembre kalo tile 5 fo ka taa bila tile 6 o labɛnniw kun kan a kɛnɛ kan Sirifula Jabaraniso tɔgɔla Samayira Sanogo ani Sama Tarawele tun bɛ yen Fɛɛrɛw ni dabaliw jumɛnw de kan ka sigi sen kan walasa ka kunnafoni jɛlen ni a balamɔ di malidenw ma o mana kɛ diɲɛ fan fan fɛ ka sanga ni lajɛrɛba baara minnu bɛna kɛ jamana in kɔnɔ ka bɛn ni septembre kalo tile 5 ni a tile 6 nataw ye ni ne kun ye babu sen ye hakili falenfalen kɛra min kan Comité national pour le salut du peuple ma ɲɛmaw ni association malienne de télévision libre ma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ assise minnu bɛ kɛ le 5 et le 6 an y'an ɲinan fɛ an ka se ka u dɛmɛ kunnafoni jɛnsɛnni la an ye layidu d'u ma k'a fɔ ni Ala sɔnna ma an b'u dɛmɛ a baara la u y'a fɔ an ye fana a ka d'u ye an ka y'a kɛnɛ kan an y'o layidu d'u ma donc an y'a jir'u la k'a fɔ an labɛnnen don a fɛ ni Ala sɔnna ma an b'an seko kɛ pour que assise minnu bɛna kɛ an ka se ka an niyɔrɔ fɔ a la an ka se ka niyɔrɔ k'a la fana o ye ka kunnafoni jɛnsɛn wasa maliden bɛɛ ka bɔ a kalama parce que bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan mais mɔgɔ min bɛ to kɔ o de ka ca donc a ka kan ni baara in kɛra kunnafoni minnu bɛ di an ka télévision libre ninnu k'u jija k'u baara bɛɛ u ma ka kunnafoni jɛnsɛn mɔgɔw ma ni hakili falenfalen kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye association malienne de télévision libre ma ɲɛbaaw bolo walasa o ka se ka laɲini dɔw kɛ ka ɲɛsin o ka jɛkulu ma walasa baara min bɛ o bolo o bɛ se ka nɔgɔya janko kunnafoni jɛlen bɛ se ka sɔrɔ adamadenw fɛ ka bɛn ni a waati ye cogo min na maintenant an fana ye min ɲini u fɛ télévision libre bi na n'i y'a jate minɛ a ka ca mais an yɛrɛ ka jamakulu o ye télévision 27 ye donc an y'a ɲini u fɛ Mali taabolo kura minnu bɛna dilan u k'a lajɛ dɛmɛ min bɛ se ka kɛ pour que o télévision ka se k'u ka baara kɛ ni maa min y'i kɔn kunnafoni na a y'i kɔn ko caman na an y'a ye k'a fɔ télévision libre ninnu dilanlen ni bi cɛ i b'a jate minɛ k'a fɔ mɔgɔ caman b'a lamɛn an ka baara fana an y'a sinsin malidenw ka taabolo ɲumanw an'an yɛrɛ ka kokɔrɔw ani kunnafoni diw ani kan o kan bɛ yen n'o ye forobakan yɛrɛ belebeleba ye n'o ye bamanankan ye ka émission kɛ walasa ka mɔgɔw kunnafoni k'u kunnafoni ka ɲɛ ka sangani ni sigi ka fɔ baaraw minnu filɛ ka kɛ tan mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen na sabati walasa min mana bɔ sigi ka fɔ baara ninnu na o ka se ka lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma o mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la sigi ka fɔ min yɛrɛ ni sigi kɛmɛ k'a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen fɛ baw a baaraw bɛ se ka kɛ sababu jamana taacogo kunkilenna ka dɔn Jateminɛ baara dɔ nun donna an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni septembre kalo tile 2 ye Dunanjigiso hôtel Onomo la a tun bɛ tali kɛ fɛn mun kan o de ye wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ kalan bɛ se ka don an ka ekɔlisow la cogo min na
amala dɔnniya k'a fɔ hakilina ye UNESCO ka hakilina ye n'ale ye diɲɛ seleke naani tɔnba mun ɲɛsinnen don kalankow ma a kɛnɛ kan Sirifula Jabaranso tɔgɔla Maritu Jalo ani Seydou Ɲare tun bɛ UNESCO bolofara min bɛ an ka jamana kɔnɔ a ye ni tile kelen barosigi in sigi sen kan walasa ka sɛbɛn yamaruya sɛbɛn min bɛ don sigida lakanani hukumu kɔnɔna la UNESCO bolofara min bɛ Mali la a y'a kanu ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kɛ kalanbolo ye walasa denmisɛnw ka faamuya sɔrɔ a la kabini ekɔli daminɛ bi kalanbolo in bɛna bɔ wagati yɛlɛma an b'a dɔn ko wagati yɛlɛma a jouera an ka dugukolo kan a jouera an ka sɛnɛfɛnw kan donc mɔgɔw kan ka taabolo kɛ pour que o yɛlɛma kana digi an ka jamana dugukolo kan denmisɛnnin an b'a dɔn k'a bɛ daminɛ denmisɛnninw na ka taa ni olu ma hakili sɔrɔ k'an ka dugukolo minɛ kosɛbɛ ka baara kɛ pour que sigida ka ɲɛ donc a bɛ daminɛ école de la depuis fitini saniya ko ni dugukolo minɛ cogo ɲuman ko ani sigida minɛ cogo ɲuman a bɛ daminɛ depuis denmisɛnninya la ka taa mɔgɔkɔrɔbaya fɛ bɛɛ de kan ka dɛmɛ kɛ pour que an ka sigida ka ɲɛ pour que an ka denmisɛnninw ka hakili sɔrɔ ka sigida minɛ ko ɲuman UNESCO bolofara min bɛ Mali kɔnɔ a ye ni kalanbolo in sigi sen kan walasa ka Mali jamana dɛmɛ sigida lakanani la ani ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kunbɛn i y'a dɔn an ye Sahel jamanaw de Mali de ye Sahel jamanaw de n'i y'a fɔ Sahel jamana kɔni bi an bɛɛ b'a dɔn min bɛ ka kɛ Sahel jamana kɔnɔna na b'a fɔ min ma changement climatique an ka sɔrɔ siraw ka taa la faune i n'a fɔ jilako yiriw ani fɛn caman bɛ ka yɛlɛma ani dɔw bɛ ka a nagasi donc bi étude an ye a ɲini dɔ fɛ dɔnnibaa dɔ fɛ a ka ni a kalan ka sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ dɔn mun na nin bɛ ka kɛ an ka jamanaw na ani mun bɛ se ka an bɛ se ka mun waleya walisa ka dan siri na walima ka dɔ bɔ a conséquences la. A baara tɔ ye sisan ni a kɛra sisan projet min de don n'a kɛra a ONG sugandira olu de bɛna lajɛ sisan ka o baaraw waleya walisa dan ka siri a kow la. UNESCO bolofara min bɛ Mali kɔnɔ a dɛmɛbaga jɛkuluw école-maîtres ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔ dɔnbagaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ni atelier in kɛnɛ kan o min kun cɛra ni photo ta ye. Jateminɛ baara dɔ tun nun donna k'a ɲɛsin dugumasira tungalataga kun kan o jateminɛw jaabi bɔra ka bɛn ni alamisa don septembre kalo tile 3 au conseil des Maliens de l'extérieur la a kɛnɛ kɛra sababuya hakili falen caman ka kɛ jaabi bɔlen ninnu kun kan a kɛnɛ kan Kafunɛ Bacile ani a ka jatala Seydou Ɲare tun bɛ ni atelier ɲɔgɔn kunbɛ baara min ni a sigilen filɛ nin ye sen kan a bi don baara bolodalenw de kadara kɔnɔ minnu sera ka dangɛnɛmaya san 2 kuntagala kɔnɔ Aramdel ni a jɛɲɔgɔnw fɛ Kita cercle commune 4 kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jugun dugu Kuruninkoto Sefeto Nord ani Sefeto Ouest walasa dugumafɛ tungafɛta hakilina bɛ se ka bila cogo min baara bolodalen projet de rapport dalen kɔfɛ jama ɲɛfɛ nabaga kelen bɛna jate minɛ ka se k'i hakilina di min bɛ kɛ sababu ye sigi bɛ taa kuncɛ wagati min laɲinibaw ka se ka kɛ minnu bɛna ta k'a don ba la. An ye baara min kɛ an b'a yira an partenaires la ka yira mɔgɔ wɛrɛ caman la ka fɔ k'an ye nin de kɛ mais an bɛ nin kɛ don min an y'a daminɛ ni hakilina min ye k'a fɔ k'an bɛ n'o sɔrɔ an bɛna lajɛ n'a sɔrɔ effectivement o objectif ni an y'o atteint o bɛ don cogo di bi résultat fɛ ni mɔgɔ bɛɛ y'a lajɛ k'a fɔ nin baara nin yɔrɔ ɲan'a kɔnɔ nin yɔrɔ man ɲa kɔnɔ a ye nin fara a kan a ye nin bɔ a la donc n'o ñu tila k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan alors an bɛ baara ɲuman sɔrɔ qu'on va appeler le document validé. An ye dɛmɛ caman kɛ denmisɛnninw ye min bɛ se ka kɛ sababu ye u ka nafasɔrɔ sira caman bila sen kan ne b'a yira u la k'a fɔ ja u yɛrɛ sigiyɔrɔw la yan u bɛ se ka baara dɔw bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye u ka ɲɛnamaya u bɛ se k'o kɛ o y'a sɔrɔ a ma se ka taa ko fo n ka taa tungata fɛ n'o kasara ni caman bɛ sɔrɔ o la an bɛ don min na ko bi. Sigikafɔ min ni a kɛra hakili jagabɔ ye Aramdel ani a jɛɲɔgɔnw ka baara kɛlenw kun kan a fora kosɛbɛ Haut Conseil des Maliens de l'extérieur cakɛda fɛ ani minisiriso min bɛ tungafɛta kunkanko kow ɲɛnabɔ ka tɛmɛ ni u ka nɔnabilaw ka dantigɛliw ye. An ka président tɔgɔ la Habib Silla an bɛ se k'a fɔ k'an bɛ Aramdel n'u ka dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo nin ye sewa de k'a fɔ ko tungarangɛw ka ko ye ɲɔgɔn dɛmɛ baara de
o ɲɔgɔn dɛmɛ baara in kɔnɔna na o conseil des maliens de l'extérieur n'o ye lajɛrɛba ye min bɛ tunkarankew bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Mali kɔ kan ni Mali kɔnɔ ni olu ye baara bolo da tunkarankew yɛrɛ bɛ bɔ dugu minnu na u ni maires jɛra u ni comment dirais-je seleke minnu bɛ yen minnu bɛ baara kɛ tunkarankew ko la n'o ye ministère des maliens de l'extérieur ani organisation internationale ni baaraw kɛra ni baaraw kuncɛra ka n'a baaraw lase a kɛra cogo min na pour que bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama o ye sebako de ko an b'u ka bila la so min filɛ nin ye tunkarankew bɛɛ lajɛlen ka so de don donc u nana a kɛ u ka so u b'u bara ala ka baara kuncɛ nɔgɔya kɔnɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la nin ye fɛn ɲumanba de ye parce que mɔgɔw ka sigi baara dira u ma san fila baara de dira u ma n'o ye sécurité alimentaire n'o ye dumuni kɛ ka ɲɔ donni ka malo donni ka dumunifɛnw donni ka taa di population ma degun bɛ minnu kan ka tila tuguni ka don mɔgɔw kan tunkaratadenw minnu bɛ wuli ka taa ko ka ji la cɛnsɛn ka to k'olu kɛ kelen ye k'u la sabali u ka sigi jamana kɔnɔ ka baara ɲini ka d'u ma o ye fɛnba de ye. Baara in bɛ taa kuncɛ wagati min na projet in bɛna bɔ k'i jɔ ni gafe jɔnjɔn ye min kɔnɔ kumaw bɛna ta k'a don ba la ka kɛ sababu ɲuman ye ladilikanw ani kunnafoniw bɛ se ka carin cogoya min na ka faamuya duguma sira tungafɛta ani a kɔlɔlɔ juguw kun kan a ka se ka nɛmɛ ha k'a ja k'a dabila yɛrɛ pewu komini dama dama ninnu kɔnɔ baara bolodalen projet ka wuli ka jɔw bɛnna komini minnu kɔnɔna ma. El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga binnen ka bɛn ni otu kalo tile 18 ye o kɛra sababu ye CEDEAO ye ɲangili ta ka Mali sɛgɛrɛ u k'a ma embargo o embargo mun kɛlen filɛ nin frontières datuguna a kɛra degunba ye k'a ɲɛsin transporteurs ma an ka ɲininikɛla Abdul Karim Sako n'a ka jatala Baba Keita ye ɲinini dɔ kɛ o ko kunkan an ka ɲɛmaadaw fɛ. Farafina tilebiyanfa jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔ n'o ye CEDEAO ye o ye ɲangini min ta ka ɲɛsin Mali ma i bɛ ka fanga bɛnnen kɔfɛ n'o sababu bɔra an ka finitigiw la o dɔ ye Mali ni jamana kofɔlen ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye CEDEAO jamanaw ye ka siraw datugu n'o ye frontières ye sɔrɔ siraw min bɛ u jamana kofɔlen ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ k'o siraw bɛɛ lajɛlen datugu laɲini min b'a la o de ye k'a fɔ ko finitigiw ka se ka fanga di civiliw ma u ka segin ka na sariya sira kan n'o ye ordre constitutionnel ye Mali ye jamana ye min mako ɲɛ fɛn caman bɔ kɔ kan ka na a degu bɛ maa caman kan nka kɛrɛnkɛrɛnnenya ma minnu ka baara ye transport ye n'o de ye ka adamadenw ta ka se u seyɔrɔw la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. A ye degun dɔ lase an ma parce que an ka client fan caman bɛ bɔ kɔfɛ soninkow don marakaw bon waati bɛɛ u bɛna bɔ so ils viennent en groupe u bɛna minɛn caman ye an b'o transporter mais embargo la sisan an t'u ye an tɛ mɔgɔ si ye kuma dɔ la yɛrɛ an bɛ wuli an tɛ gasoil sɔrɔ parce que an yɛrɛ ka client caman de bɛ bɔ kɔfɛ ka na. Ne kɔni bolo degun de nana fara degun kan parce que depuis yani masakɛ kɔrɔ ka fanga ka bi depuis pandémie bana min bɛ sen na crise sanitaire ni marsi kalo laban na u ye frontière datugu depuis frontière datugura fo bi frontière ma dayɛlɛ Mali yɛrɛ kɔni y'a ta dayɛlɛ le 31 juillet passé mais o kɛra Mali kelen de ye donc an bɛ taa jamana minnu na olu tɔw m'u ta dayɛlɛ donc degun de nana sɔrɔ degun bɛ ka kɔrɔ donc a kɔni gera anw ka kosɛbɛ. Bon an bɛ degun kɔnɔ depuis embargo CEDEAO ka embargo mana sabula depuis waati min na coronavirus sera an fɛ Afrique de l'Ouest la yan a nana ni frontière datugu ye depuis o waati ninnu ni frontière fermé na a ye an ka baara bɛɛ lasigi kɔfɛ a ye baara bɛɛ jɔ an bolo. Vraiment depuis ko in kɔni kɛra a kɛn bɛ ka degun dɔɔni se aw ma parce que ni n ko ka degun dɔɔni se a ma ni degun ye maa kelen sɔrɔ a bɛ n'a fɔ a ye bɛɛ lajɛlen. Bon, anw dun ka minɛn ninnu filɛ nin ye an bɛ bɔ n'a caman ye kɔfɛla ninnu de fɛ bon an dun laminilen don ni CEDEAO jamana ninnu de anw ka mobili ninnu bi caman bi tɛmɛ Conakry port de fɛ an kɔni bi dugawu de kɛ Ala k'a ko in nɔgɔya dɔɔni sinon a bi ka taa taabolo min kan a ma nɔgɔ kosɛbɛ. Ani maa minnu masala o dɔ y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko CEDEAO ka nin hakilina de ye k'a fɔ u b'a fɛ ka malidenw de ja wuli ko nka o n'a ta o ta ko maa minnu bɛ fanga kunna n'o ye finitigiw ye k'u kana sɔn abada CEDEAO ka labagabagali ka se u la ko ni gɛlɛya n'a ta o ta ko ɲɛmaaw ka tilen dɔrɔn ko min b'an bolo u ka baara a baara cogo la ko n'o kɛra k'an bɛ lafiya. Faamaw k'a lajɛ u k'a dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ maliyɛnw de ye anw maliyɛnw yɛrɛ bɛ sɛgɛn min sɔrɔ jamana nin kɔnɔ an t'o ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfɛla la mun de b'a to CEDEAO bɛna ɲɛdɔn an kan na yan dɔ parce que u yɛrɛ b'a la u ɲɛ b'a la anw yɛrɛ damaw tɛ se ka bɛn anw yɛrɛ damaw bɛn t'anw ni ɲɔgɔn cɛ anw yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn buruja olu de o de y'a to u ɲɛ bɛ ka don anw na.
maa dɔw y'a yira k'a fɔ a mana kɛ cogo o cogo a kɔlɔlɔ tɛna dan Mali dama ma ko bawo CEDEAO jamana u bɛɛ gulon bɛ ɲɔgɔn na. Mali bɛ taa fɛn minnu san a jamana kofɔlenw na a tɛ di Mali ma fu. Embargo in ka kɔlɔlɔ lase u fɛnɛ ma k'a sabu kɛ Mali fɛnɛ ka wari tɛna don u fɛ yen. Nin ye kunnafoni ye mun bɔra minisiriso yɔrɔ la mun ɲɛsinnen don sira dilanko kunkankow ɲɛnabɔli ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sira min bɛ wele route nationale numéro 4 n'ale bɛ taa Guala, Gumbu ani Nara fɛ ka kɛɲɛ ni sanba dɔ ka nali ye. Sira mun bɛ senna ka dilan a yɔrɔ dɔw tiɲɛna. Entreprise mun bɛ wele ATTM ani Covec Mali olu bɛ baara la sira tiɲɛnen yɔrɔ in kan walasa a ka se ka dilan. O bɛna kɛ sababu ye sira in bolili bɛ jɔ wagati kɔnɔna la yani a baaraw ka ban. Sɛbɛn in yɛrɛ tɛgɛnɔ bilala directeur national des routes Mamadou Nama Keita de fɛ, officier de l'ordre national. O fana de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ mun walawala an ye. Faranzikaw ka tajibɔ cakɛda dɔ ko Accents o ni Nigeria tajibɔ jɛkulu bɛ ya u jɛra k'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛnna septembre kalo tile gale tarata k'a fɔ taji sɛnsɛn yɔrɔba dɔ bɛna dayɛlɛ Nigeria mara min bɛ wele ko Akwa Ibom. Jamana worodugu yanfa do ka digi a kɔrɔ yanfa kan. Bebe na Nigeria jamana taji yɛrɛ la a jɔyɔrɔ ka bɔ farafina ka sabu kɛ a bɛ jɔyɔrɔ gale la. Nka gwɛlɛya min bɛ Nigeria jamana kan taji sɛnsɛn yɔrɔ de tɛ a bolo. O de y'a to a b'a ka taji bɛɛ doni ka taa jamana kɔ kan a bɛ sɛnsɛn yen de. Jamana yɛrɛ taji sɛnsɛn yɔrɔ min kurakurayali bɛ senna o ti bɔli kɛ taji sɛnsɛn da la. O kumana Faransikaw ka nin jakɛda Accents ale bɛna taji sɛnsɛn yɔrɔ min jɔ a n'a subahana mansin kuraw don. San 2024 ko taji sɛnsɛn yɔrɔ in bɛ sɔn ka dayɛlɛ ka bɛn n'o ye. Tile kɔnɔ a ka taji sɛnsɛn da o ye bariko 200,000 ye. Nka o fɛnɛ ti bɔli kɛ ka sabu kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ mago jɔn bɛ taji sɛnsɛn bariko 550 de la. Walasa o jate in ka sɔrɔ Nigeria jamana de waritigiba dɔ maa bɛ se k'a fɔ farafina yɛrɛ maa min ka wari ka ca ni bɛɛ ta ye ko Aliko Dangote ale bɛ ka taji sɛnsɛn yɔrɔ dɔ jɔ Nigeria duguba Lagos kɔnɔ. Tile kɔnɔ a ka taji sɛnsɛn da o ye bariko 600,000 ye. Aliko Dangote waritigiba in ka taji sɛnsɛn yɔrɔ min jɔli bɛ senna ko baaraw bɛ sɔn ka ba Faransikaw ni Nigeriakaw ta ɲɛ ka sabu kɛ san 2021 Aliko Dangote ta bi ban. Chadikaw ka minisiri kɔrɔ min ɲɛsinnen kun don Chadi taji ko mɔ. Araba septembre kalo tile 2 ale de welela bɔgɔ jeninen ka lasago ka sabu kɛ ko kuma min na tun bɛ taji ko kunna ko dungo juguya dɔw ye mɛ a nɔna. Nka jaki ninnu nkalontigiya bɛ a ka lapasabaw fɛ n'o ye avokaw ye olu y'a yira k'a fɔ kuma min na u ka maa bɛ minisiriya la taji kunna san 2011 ka taa se san 2016 mɔ ɲinanya san 4 ye ko a nɔbɔ ko 11 de kɛra faamaw fɛ wa nɔbɔ o nɔbɔ i bɛ taa sɔrɔ fiɲɛ bɛ gafew la danganiya foyi tɛ minɛ bɛ se ka kɛ min mɔ k'o bɛ kɛ a datugu kun ye. O ye kelen ye minisiri kɔrɔ ni ma ɲɛ k'i bɛ wele bɔgɔ jeninen ka kiribulon bɛ kiribulon na i ti taa ye kiribulon gɛrɛngɛrɛnnenw de don. O kumana ko olu ka maa minisiri kɔrɔ taji ko kunna k'a minɛ bɛ k'a datugu nkalon ka sariyaw sɔsɔ bɛ ka sabu kɛ sutura birifini min kan ka da minisiri kɔrɔ kan n'o kan ka bali a ka don kiribulon dɔw kɔnɔ o si jaten dɛ Chadi kiri ɲɛmɔgɔw fɛ. Wa ni maa bɛ minɛ k'i datugu k'i ye dungo juguya kɛ i dalaka de bɛ lamɛn kumakanw bɛ falen ɲɔgɔn na k'i sɛgɛsɛgɛ n'o y'a sɔrɔ la i dalaka ye min ye o ka dɔn ko nka k'o si ma kɛ. O kumana lapasabaw ko k'olu sigi bɛ k'o yɔrɔ ninnu de kɔnɔ. Ameriki ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI min ni Amerikikaw ban bɛ ka kɛ a tɔnden ye. A ɲɛmaamuso Fatou Bensouda ko Ameriki jamana kɛn bɛ k'a ɲangi bi. Kuma in mɛnna k'a fɔ Donald Trump fɛ wa a ka minisiri min ɲɛsin bɛ Ameriki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ Mike Pompeo o y'a yira k'a fɔ Fatou Bensouda ɲangina ka sabu kɛ u y'u kangari da Fatou Bensouda ye diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI ɲɛmaamuso k'a ka Ameriki kɛlɛcɛw ye k'u to yen. A da wa ka tugu ko fɔ ko Ameriki kɛlɛcɛw ka nɔbɔ Afghanistan kɛlɛ senfɛ k'u ni talibanw don ɲɔgɔn na ko hadamadenya burujawale caman kɛra Ameriki surasiya fɛ. Fatou Bensouda ɲangina Ameriki jamana fɛ a ka dangan wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen o fɛnɛ ɲangina ka sabu kɛ k'a n'o fila de bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ɲangi ninnu u bɛ tali kɛ sɔrɔko ta fa de fɛ ni nafasɔrɔ sera yera Fatou Bensouda bolo Ameriki yanfa fɛ a seti yɔrɔ n'a yɛrɛ ka nafolo mara bɛ Ameriki yanfa yɛrɛ fɛ fana a y'a o cogo kelen fɛnɛ don
Amerike jamana a bɛ deli ka tɔɔrɔ Fatu Bensouda kɔrɔ a kɛlen k'i da wa k'a fɔ Bani Israila jamana kɛlɛcɛw fɛnɛ ni ɲangini ka ko sɛgɛsɛgɛli ka dayɛlɛ ka ɲɛsin olu mɔ ka sabu kɛ ko si Jordan ni Palestinikaw fɛ ko kɛlɛ min bɛ senna Bani Israila ni Palestine jɛ ko Bani Israila kɛlɛcɛw bɛ ka hadamadenya buruja walew fɛnɛ kɛ ye o kɔrɔ fɔ digira Amerike jamana na. Zimbabwe jamana kɔnɔ jateminɛw bɔmɛ a ka k'a fɔ samaw bɛ ka sa kungokolo kɔnɔ. Sama 20 ani sama 2 o de su yera jamana tilebiyanfa kungobolow la nka caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ dumuni danya de bɛ ka nani sama ninnu fali ye ka sabu kɛ u ɲɛma na da fɛn min ka u b'o dun wa jiriw minnu b'u a la ma don k'a ka ca la ko jirima sinɛ ninnu de bɛ ka kɛ u sata ye maa dɔ bɛ yen min ka dɔnta ka wuriyalen don kungosogo ko ta fan fɛ ale y'a yira k'a fɔ sama ninnu fa cogo olu ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka fɛn minnu jira u la sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw kɔni o ye k'a fɔ dumuni danya bɛ kungokolo kɔnɔ bi o kumana samaw da ma na bɛn min mɔ u b'o dun wa samaw minnu bɛ ka sa samaw de don samadennu olu minnu ndaburu ti jiribolo janw sɔrɔ ka kari ka don u da kɔnɔ daburu duguma u mana mini min sɔrɔ duguma walekɛlɛ jirinin dugumɔjɔw u b'olu dun o dun jama ye buwa ye k'o de bɛ ka na n'u faali ye kunnafoniw y'a yira k'a fɔ kungobolo bɛ ka juwaya samaw de fɛnɛ na dɔw ko u bɛ se ka kilomɛtiri caman de kɛ ji ɲini na k'o min k'o de fɛnɛ bɛ ka kɛ sababu ye k'u degun dɔw ko jama caya adamadenni sen fila a ka fan bɛɛ fɛ pɛtɛ bɛ ka kɛ sababu ye ka yɔrɔ koro ka kungobolo koro samaw bolo ka sabu kɛ jateminɛw y'a yira Zimbabwekaw fɛ yen k'a fɔ sama 84 o de kurun bɛ yɔrɔnin dɔ la yɔrɔ min zama man ka tɛmɛ 50 kan n'a fɔra ko 84 bɛɛ bɛ yen a bɛ samaw degun. Coronavirus fiɲɛ shuru n'a ma ɲɛ k'a bɛ ka binga nɔgɔya Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron n'a ka minisiri ɲɛma u kɛmɛ k'u dafa mugujala la a n'a kɛ ɲanguma ɲiginji b'u da euro wari miliyari 100 o de bɛna don Faransi jamana da fɛ ka se ka coronavirus bana kɔlɔlɔ fu Faransi jamana denw na euro wari miliyari 100 ni ye Faransi jamana yɛrɛ nafasɔrɔ siraw bɛ fara ɲɔgɔn kan produit intérieur brut PIB daku 4 a bi jɔ n'o ye jamana ɲɛma ka fɔ la o kumana denmisɛnnin 200 ɲɔgɔn na olu ka dɔndaw na kaburiya minisiri ɲɛma Jean Castex ye a jira fana k'a fɔ denmisɛnnin 160 fɛnɛ cakɛda na sigi senga olu ye. Angleterrekaw fɛ tunganataba ma 409 de sera ka kisi ji ka k'u ladon tile kelen kɔnɔ ka sabu kɛ u kun bɛ kurun nibiri nabaraw minnu kɔnɔ ɲakɛriw mɔ yanni u ka to ji la a jirala k'a fɔ nin tunganataba ninnu kwa ji ka dogodogonin dugu la u mɛnna ka Angleterre jamana bɛlɛ ka sabu kɛ Angleterre jamana u ka kundilenna kanunen don ka sabu kɛ jamana yɛrɛ sɔrɔ ye o de kosɔn minisiri ɲɛma Boris Johnson a kɛlen k'a ye ko ni maa 409 sera ka don a ye kuma ta k'a jira k'a fɔ tiɲɛ don Angleterre jamana tunganataba ninnu ngundilenna man di don nka don nataw la a bɛna lajɛ ka yɛlɛma don sariya se min ɲɛsin bɛ tungarangiw mɔ ko barisabu ka da kan ko maa minnu bɛ ka don kurun nibiri nabaraw kɔnɔ k'u kun da Angleterre jamana kan k'a sidɔnnen don k'a fɔ Angleterre jamana ka d'u ye koyi ko nka u bɛ t'u yɛrɛ ti maa minnu dɛgɛ n'olu bɛ kɛ sababu ye ka u bilasira ko a caman ye maa ni min jagolaw de ye kojugukɛlaw de fɛnɛ don ko kumana ko ka nin don senna Angleterre jamana kɛmɛ ka nɔgɔya daw minnu kɛ maa dɔw ye minnu y'a kanu ka na Angleterre jamana kɔnɔ ka tunga baara kɛ Angleterre sariya kɔnɔ ni ka segin ka taa u fa jamana kɔnɔ ko nin bɛ kɛ sababu ye ka gɛrɛndɛ ɲɛsin olu mɔ Angleterre jamana fɛ a kɔni mana tigɛ Dawuda ka Boris Johnson y'a yira k'a fɔ don nataw la a bɛna se ni sariya se ye wasadenw ma wasabilenw kɔnɔ u k'a lajɛ ka gɛrɛndɛ dɔɔni bonya tungarankew bisimila cogo da fɛ Angleterre jamana kɔnɔ kabini saa daminɛna Angleterre jamana kɔnɔ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ maa 525 ɲɔgɔnna de bisimilala Angleterre jamana kɔnɔ dɛmɛ donna minnu ma k'u ni kisi k'a ji kan wa uti kalo yɛrɛ kelenni kalo min salen filɛ nin ye maa 1468 de sera ka ladon Angleterre jamana kɔnɔ. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ an cɛ aw ka lajɛli la aw k'an bɛn n'Ala sɔnn'a ma.